Andona jumala ni oye biye November kalo kile sheki samba fla ani mwanani au numeka ala jeni wakati na maliko no maliko kan kere na tunkara ke obera jeni fuli no kada ka wakati ochogo yaka o bisimila bi maliko no funika ba mananga kuna funia olu keneka kuna funi damne labi anga jamana furache fanganye ma general d'armée Assimi Goïta kasangani November kalo kile worote menini obena araba doma ale koni IOC ni oye farafina chencheka jamano ye Mali Burkina Faso Niger ni jamana saba chef d'état major koni bisimila munu sinfe okrani la jebado koni min kera anga jamana kuluba pale konnala femi anga jamana nyema Assimi Goïta akoni sigira anikado ka fo Mali chef d'état major fokata se Niger chef d'état major an Burkina chef d'état major koni ma sigi konnala ukumara maka mi yera kon metali ke ubese ga buludi nyogoma usinsi chugo mina wala saka sega de kumba mimbe usababe kani wakati nani oyela kana bale ni oye karogere dina tikira ma ko ni kasega olukele ka olushina tunu kabo anga jamana no konna la chugo mina kasangani kalamiri konya olu koni nye mi yera bunundu la anga jamana kon latene do temene November kalo klina ni samba fla ani muga ani nani akoni nyira la kuna funi di chama koni fe ko fe mi kidal marabolo kon lani o kidal region koni ko la kol metiri tanya koni we karaka la kol wili koni al nafor akake aduna ko la kol metiri koni te no fe mi ori okumo kon la anga jamana nyama koni fere koni soro oni kele ya koni na mi kera sababu ye kala kol metiri kuludo koni faranyon ka munu mbora ba mako fe mi tarata don temene ga okunda dal region konika femi la kol metro yere ka tagali ke dal region konna la ayra la qafo uga balo fogata se shiro ko konima ani uga musaka misenu obela jalen konima ta anga jamana nyama olu koni fe wala sa kana sega de kun koni sore ka do ka foni wasi ko fole o konina wala sa ka sega la kol metro to koni aklisigi femi ka do ka fo la kol metro konika syndicat munu koni be ke dal region konna la olu fana yuli ka jo koni sabati wala sa ka sega la kol metro kulum koni bola ba mako tarata don temene ka sega unyemine to yamna ani ka sega kuna foni yo koni uma go bejo femu na anika seka ulako donia ko chama konna mimbe ukaka lankuta bina ku fota seki dal region yare kono ko ulu chama konima ni wale ko ni jara ke dali de masaw koni ani asigi baga bela dira le min koni ye bunya masigi ani fulta ganyishi anga jamana nyemi ma ulu konima munu ye aklina dike ko lala ni fana bisa ke sababu doye ka siga la kana bali akoni kele kabo ikaro ka fo marabulo konna la ama fo ala ka samba fulani muganna ni samba fulani muganduru kalanti me kunyumanji ambela dira lema femi anga jamana koron fela ka oluka chekuluba mbeni abefoma ko iriganda ni ukoni koronya fa fela mamunu koni be ikaro ka fo jamana famero koni fe kasangani de mentali ka yeshima mamunu ye de ku soro jiga cheni koni fe anikaro ka fola kana bale mamunu koni bo usigor la ko bla de kun koni konna la o kama association iriganda ale koni se fa war million ta o sheki koni ke ka odini mako fole no koni ma de memi yere koni warim ne la anga jamana ministry ni no kenya koma an development social ni o ye dugu konna nyeta ka ko yini o ye donc monsieur c'est un colonel Assamba Jalo Touré koni dema mi koni fula ko sebe anga jamana gouvernement ma ko fe kada ka keneka ministre chama meni o betalike chebe ministre la forta c'est général de corps d'armée o koni mani o Ismaël Wake forta c'est ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ni o ministre machine duni dima ani muso mani o madame Kulibali Mariam Maiga koni ukani wara kelen koni fula ko sebe anga jamana nyama ko fe kada ka dema ka takanya shikalo ka fo jamana de koni ma kerena la munu yede kun koni soro o jora babe jamana nyata kalikula kunungo alamsado November kalo kile wulumvla samba fla ani muga annani o koni la journée textile du Mali ni o koni 2013 o kanshi Mali fini ko koni ma o ta kudurna bara koni journée mi yereni awlela ko Mali fini bara yere bela jiralen koni nundu la kado ka fo anga jamana koni ga fini ka sega ulukula do ulubese ke anta yeto kumani obetalike anga da ni obetalike anga la fini olu konna fo kata se femi anga fen koro chama minu medo fini kota ani karo ko fo se ko nto ko bila ko ka wala saka sega olu do bala akado nje fanta anani bela jiralen fe anga jamana ministre mi nyeshini no Mali demunu sigli no Mali ko kani o le ministre des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine ni o Moussa Aga Atayari ale signera la jedo la kunu mi kera jamana anga jamana faba konna la femme karo ka fo lancement la ni abi fo projet mi ko ma ko projet d'insertion et de réinsertion ni o koni jamana demunu koni mbino munu koni pora tungala kasiki kana kaseka u koni de ko seka u bulo do fenda la kaseka ko do koni ke u yere koni o kama projet yere kon lancement keneka ayira la ka fo ko se fa war million keme bonyanko o koni mila investi anga jamana konna la mi koni la
min kɔni nafolo bɛna bɔ an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni kunna walasa ka se ka ni mako fɔlen ninnu kɔndɛmɛ u ka se ka ko dɔ kɛ u yɛrɛ o kama projet in kɔnɔna la yirala ka fɔ projet 40 o de kɔni baaraw bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni maa minnu kɔni ma minnu nana ka bɔ tunga la u kana to sigilen ten u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Segu tɛmɛnen kɔfɛ fo ka taa se Bilama, Masina, Mopti, Sofara turu kɔni sera ka region ni o ye an ka jamana marabolo fɔlɔ ye yɔrɔ min kɔni sugantira an ka jamana ministre ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni o ye le ministre de la santé et du développement social ni o ye colonel Asaba Jalo Toure ye walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ni marabolo kɔni koɲɛw ma ka sanga ni kalo min tɛmɛnen ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔnma ni den kɛrɛfɛ kalodi koɲɛ olu kɔni ye ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin maaw kɔni ma minnu ye degun kɔni sɔrɔ ɲina samiyaji walankatali kɔni fɛ fo ka taa se fɛn min ye baraji min ni a bɛ fɔ o ma malantali o kɔni fɛngɛli o koɲɛ olu kɔni fɛ. An bɛ taa gaw ka olu kɔni fɛ yen nɔ a bɛ tile damadama bɔ ni wagati in na fɛn min ka dɔn ka fɔ tasuma kɔni bɛ ka wuli fɛn min ka dɔn ka fɔ burusi kɔnɔna ni a bɛ fɔ o ma ko feu de brousse min kɔni kɛmɛ ka kɛ kamanagan koba ye kosɛbɛ Gawo sigibagaw kɔni fɛ ka d'a ka kuma caman u bɛ bali k'a ye tasuma de kɔni wulila marabolo dɔ kɔnɔna la min kama u bɛ ka weleweleda kɔni bila ka taa an ka marabolo ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka fɛn min ka dɔn ka fɔ yelen da a ko kan ko min mana kɛ ni tasuma wuli ninnu kɔni kun ye i ka dɔn ka fɔ u ka se ka dɔn walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la. Kasarani Novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2024 o kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ pikiri kura min kɔni nana an ka jamana kɔnɔ min kɔni bɛ kɛ walasa ka se ka musolakaw kɔni tanga ka bɔ wolonugulabana Chine bon fo ka taa se tonso ɲimi olu kɔni ma ni a bɛ fɔ min ma ko le vaccin contre le cancer du col de l'utérus fo ka taa se cancer du sein olu kɔni ma o kama wulikajɔ kɔni kɛra an ka jamana ministre de la santé kɔni fɛ colonel Asaba Jalo Toure fɛn min ka dɔn ka fɔ marabolo caman ni o bɛ tali kɛ Bamako la ka taa se fo Fana ani ka dɔn ka fɔ Yoroso marabolo kɔnɔna la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ka se ka pikiri ɲɛ fɛn min ani a bɛ nafa min se u yɛrɛ ma. Ni ye a taga lajɛ Bamako faba kɔnɔna la a bɛ taa du caman de la sisan nɔ minnu kɔni bɛ u ka du di ka dɔn ka fɔ opérateur téléphonique olu kɔni ma n'u bɛ tali kɛ Orange Mali, Maltel, Telecel ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma u k'u ka antenne kɔni don u ka du kɔnɔna la nka k'a ma sɔrɔ fɛn min kɔni don kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔli la ko kɔlɔlɔ dɔw kɔni bɛ se ka kɛ a la min kɔni bɛ se ka kɛ farati ko olu kɔni ye nka ni kɔni donna Bamako faba kɔnɔna la sisan o du kɔni bɛ ka caya ka taa fɛ antenne kɔni bɛ don du min kɔnɔna la nka k'a yira k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ tan kɔni tɛ fɛn min ye kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ. Kabinɛti duna ka taa bila tarata don tɛmɛnen kɔni na fɛn min Koweïti ka olu fɛ ni o ye Koweïti City yɛrɛ kɔni jamana faba o kɔni conférence ba kɔni kɛra conférence min kɛnɛ kan a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ka se ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni ka binkani wale ka o kɛlɛ cogoya min na min yɛrɛ kɔni farafinna kilebi bolo jamana caman kɔni wulila min kɛnɛ kan kosɛbɛ CEDEAO yɛrɛ kɔni yira a lajɛ kɛnɛ kan. Kɛnɛya ko ta bina ku ka kasangani dɔgɔtɔrɔ kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw ani u ka ɲɛfɔliw kɔni olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko maa o maa e de bɛ k'i sigilen bɛ se ka ɛri 6 ka taa bila ɛri 7 la ko o kɔni kɛ i sigilen don tile kɔnɔna la ko a kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw kɔni don i ka kɛnɛya ko ta fanfɛla la min kɔni a bɛ se ka fɔ bana min kɔni ma ko la sédentarité o kɔni kama ko la ko ni maa minnu kɔni bɛ mɛn u sigilen u ka baarayɔrɔ kɔni na ko a ɲinilen don fɛ u ka se ka farikolo ɲɛnajɛ dɔw kɔni kɛ tuma min na n'u sera so sufɛlaw fɛ walima sɔgɔmada joona olu kɔni fɛ. An bɛ taa dɔgɔnɔdugu kunnafoniyaw kɔni na fɛn min ye dugu min bɛ ni a bɛ fɔ ale ma ko Duru a yirala k'a fɔ olu kɔni ma se ka kalan kɛ ka bɔ ni kalawuli kɔni wagati olu minnu kɔni fɔra ka d'a kan a yirala k'a fɔ tarata don Novembre kalo tile 5 san 2024 maa marifatigi bunnatigɛbali dɔw kɔni jigira dugu kɔnɔna la minnu kɛra sababu ye ka dugumɔgɔw kɔni jawuli ka lakanabaliya kɔni kolokolo min kɛra sababu ye ni maaw kɔni siranna ka lakɔlisow kɔni dayɛlɛ wa k'a minɛ o don ma fo ka na se sisan ma fɛn min ye Duru marabolo kɔnɔna fo ka taga se i ka dɔn k'a fɔ Koru fo ka taa se Kɔnsɔngu n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Bajangara kɔni dugu kɛrɛfɛ u bɛɛ kɔni bolila wa min kɛra sababu ye lakɔlimɛturu bɛɛ lajɛlen fana ye u yɛrɛ ɲini ka na u ɲɛma dogo Bajangara dugu kɔnɔna la wagati min na i ko sisan. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kasangani alamisa don tɛmɛnen ye AIB kɔni a kunnafoniya di ko ka fɛn min kasangani u ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni min kɛra jamana kɔrɔ yan fanfɛla a n'a kilebiya fan kɔni fɛ u ye sebagaya sɔrɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama 10 ani caman bɔɲango de kɔni ka min kɔni kɛra ni muguciw ye fo ka taa se bombardement yɛrɛ kɔni ma wa u kɔni sera ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilama kɔni bolo minɛn caman n'u bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw na ka se ka olu kɔni sɔrɔ an b'a fɔ Ala ka jamana ni fintigila ka bila lajɛlen fanga se.
mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ni aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman ni aw minnu bɛ fɛ k'aw ka jagofɛnw lakodɔn k'aw ka cakɛdaw lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ mali kunnafoni direction commerciale la ni nɛgɛjuru sira minnu kɔni bɛ tɛmɛ an ka jaw olu kɔni dugumana kɔni na aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman aw ka mɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ ko ba kɔnɔ